Anga wale nyimandon vole be kala sawmo maliko no ani maliko ka umunu be ni maina ke meka nyimada ka nyeshin jabaranu ma wala safa mu yabise sura ufe Sheriff la TV bamananga kuna funina mimbi wala like awiye maliko ngani jen fon wala kunga mafo ngoni ye apma sele bakruba kuna fonuna silama admeto ansar bulu fara mimme katika ufe ka sangane mali silama tonga fara nyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema mali silama dine nyemo ka fara nyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama admeto ansaru nyajora Sayyada Sheriff Ousmane Madana Haidara ka bangene nyanyanu nye juli di bake kati lapitani nzomo Yanserekenani jakulu minumbe ko G20 ka sangane uka ngania jiraye ka nyashi fanda njamana bi wolobla ane wolobla mo ka laje no minganga sara fanda njamana nunumve juru done ko ula ka bo ajwa koro sangele nyona jakulu dobe anga jamana kono ko kadi Mali o sigira ka nyafoli ke limana uye nununde kunafuni una kumaba uye farabina kembinu nga kunafuni una kalase au mo soni au dangana Ngayonu che Mali Salama tonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema Mali Salama dina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama ya demeto ansaru nyajoyoro Sayyada Sheriff Ousmane Madana Haidara yengani ya jiraka kanyeshi anga finitikila kaumo silama ya milionda odetara kadi jakulumo jakuluminye na folo temenzira ye kalase anga finitikila kaumo milionda yin aklame kala chukomina surasiu minu ni olube Bamako finitigila ka wunu ka demaya sungalo nyekoro million duru dumbe balula ka nyeshin olumo fangile ni oye million duru ye anga surasiu minu ngeme ka bisimela mina jamana chamaje ya vafe moti marala ofene billa se olumo silama de meto ansaru nyema ka jwe harina ngani ya jirai abido femi ngadara kono oye halibi ka jamana nyema deme mimise ka tu halibi anga jamana abise ka basigini anga surasiu ka chesiri anga maminu ziraka sorolike kuna funina kalase amo loto siribe akala sirufle malo boro nyobore klu dunda sugaro ani nono nunde kera demenye kanyeshin fondation pour la solidarité mo chageda do menye demenziraye kanyeshin anga jamana finitigila kawumo anuka demaya Mali Salama tonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema Mali Salama dine nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama ya demeto ansaru nyajoyoro Sayyada Sheriff Ousmane Madana Haidara akangani ya jirado au conseil islamique bela jele chwala ninga silama ya million dambwa ere kun ko do deme indafe million dai aklakele million duru ode dona balu nunu nani oye malu klu nyo sugaro ani nono kanyeshi anga jamana finitigila kaumo na manya ka fame ka nzenze ka sungalo barika masegere million da klanje million duru tokele o nyeshine do anga finitigila kaumo minu ngeme ka bisimila mine Mali jamana chamanje ya vafe kerengere nenyana muti marala faso kuma bolila o shegi million duru o fene temena chageda inve ni oye fondation pour la solidarité ye akase kula soro ni hakilla de ye ko bo conseil islamique yoro kuma nga president baya fo chogomena million tan and duru de do million tan ye surasu ka deme ikoko anya wala chogomena million duru oye keneya minon munun bi sangata misrula kata zawiyawla o Allah taala konya ke million duru min bi san sumauna sugaro o bena toni sabama o femminye maloye o bena toni nanima femminye nyoye o bena toni duruma o femmin fana toye ka fo ko tulu o fana bena toni duruma num bela jelende farale nyogon kan ko di anga surasuma o ku wasa dola ka di yatimawma président 10 millions ala 10 millions au conseil to 10 millions atla clair flay au conseil bureau gade non il non tenu fondation pour la solidarité gouvernement Québécois chaque kulu misiki sorashi musoni sorashi des demenina on ne voit bien koka atiboma parce que atoro ulu la kase amakorone anu bi nyonga galama ambu ka bara tabulu on a bara milla sa sorashi uma ulu de be okam donc la président a dit e war di ligay biro ay ko atla
tilancɛ ko warijɛ di u ma tilancɛ ko don balo la sukaro malo tulu sunkalo ɲɛkɔrɔ la don k'a d'u ma u k'o fana lase sɔrɔsimusow ni sɔrɔsidenw ma. Ka sanga ni coronavirus bana ye n'a ma ɲa k'a fɔ a don bɛ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madana Haidara ka miliyɔn da bɔlen kɔfɛ au Conseil islamique yɛrɛ ye miliyɔn 5 fɛnɛ ta Wakande kɔnɔ ko ɲɛsin alimamilakaw ni shekow ka jɛkuluba limama mɔ a ka se ka bɛsɛya minɛnw zan i n'a fɔ an ka kɛnɛya tigilamaw y'a laɲini cogo min ko ka saniya walew matarafa o saniya minɛnw n'o ye tɛgɛko safinɛw ye ani nun datugulanw olu bɛna kɛ k'an ka misiriw ni zaviyaw labɔ janko silamɛw bɛ se ka kisi bana in ma. Surasiw bɛ lahala min na bi a ma don maa si la o ni dɛmɛ ka kan donc dɛmɛ fɔlɔ o conseil k'ale bɛ signes kɛ donc an b'o kɛnɛ de kan an y'a fɔ an ta ni Mopti an ka forum na an y'a fɔ fana ko n'Ala sɔnna an se min ye o na se Mopti kaw ma surasi kunda n'Ala sɔnna o fana bɛna kɛ donc bi laɲini fɔlɔ de ye an ye min fɔ kunun k'o waleya n'Ala sɔnna an bɛn'o kɛ sisan n'o bɔra yen wele filanan ɲɛsinna an ka limamuw ma limama n'o y'an ka limamu ka tɔnba ye n'olu yɛrɛ ye o conseil membre ye o t'an bali ka lettre kɛrɛnkɛrɛn ci limama ma ko a fɔ ɲɛnɛ an bɛ lahala min na bi misiriw bɛ lahala min na zawiyaw bɛ lahala min na donc o conseil y'a kanu ka geste fana kɛ taamasiyɛn kɛ ka ɲɛsin imamu ma tɛgɛko minɛn an bɛ min ye bariko min bɛ jɔ tan o y'o den 100 o conseil o den 100 de san donc o bɛna di limama ma safinɛ o ye carton 22 ani jeli filaman ye o ye carton 15 o fana b'a la donc o de ye taa bɛn miliyɔn 5 hakɛ ma. Mali ka silamɛya tɔnba n'o ye alimamiw ka jɛtɔn ye n'an b'a fɔ limama ye o conseil diliba dɔ ye ni o conseil y'a laɲini a ka se ka dɛmɛ kɛ an ka zawiyaw an'an ka misiriw kɔnɔna na banaba min n'Alahu Taala kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ jarabi a la an ka dɔnnibaw n'o ye an ka dɔgɔtɔrɔw ye u ye langalani min ɲini a la ka lakalani min kan ka k'a la jamajɛyɔrɔw la n'o ye tɛgɛkoliw ye o ni zɛliw ani fɛn o fɛn n'a bɛ se ka adamaden kisi o ko in ma o conseil y'a ɲini k'a bila an ka misiriw n'an ka zawiyaw la tɛmɛ sira wɛrɛ t'o la f'an ka alimami tɔnw ni misiri ko fɔra i ye alimami fɔ ni alimami fɔ i ye misiri ko fɔ. Wale min kɛra Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ni a ma ɲɛma a Seyyada Sherif Usman Madana Haidara fɛ wale in jara Fondation pour la Solidarité ma ɲɛmaw ye limama ma ɲɛmaw fɛnɛ y'u ka nisɔndiya jira bonya ninnu bisimilatɔ fana. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali a n'a ma ɲɛma a Seyyada Sherif Usman Madana Haidara ka nin ŋaniya jira a bi don jamana ɲɛmayaso dɛmɛni nasiraw de fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madana Haidara ka miliyɔn da min ɲɛsinna an ka jamana finitigilakaw ma ani miliyɔn 5 min fɛnɛ ɲɛsinna an ka alimamilakaw ni shekow ka jɛkuluba limama ma ŋaniya jira min do foro daminɛ tɛ taa wa bɔ kɔ don nataw la dɛmɛ wɛrɛw na kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma hali bi baara sɔrɔla ka kunjɛ ne dugawu don ye. An bɛ jɛ ka Zamzamiyu lamɛn a ye laseli min kɛ ka sanga ni wale in ye. Wele kun ye wulada in na comme u y'a fɔ cogo min na an ka sɔrɔsiw bɛ lahalaya min kan bi dama tɛ nin kelen fana tɛ a ɲininen don maliyɛn ɲuman bɛɛ fɛ an ka sɔrɔsiw bɛ lahalaya min na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ kɛ u ye minnu balolen don ani minnu taara k'u ka denbaya to parce que an bɛɛ b'a dɔn an bɛ lafiya o lafiya la Ala ka lafiya de don mais an bolo an hakili sinen bɛ an ka sɔrɔsiw de ma ani an ka finitigi bɛɛ k'a fɔ ni Ala sɔnna ni Ala ka dɛmɛ ye olu de bɛ se ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ min bɛ faamu olu de bɛ ka sa dekun bɛɛ bɛ olu de kan mais o ye baaraw yɛrɛ min choisi mais u kan ka fo o fana kan olu minnu y'o choisi
ni dekun fana nana jamana kɔnɔ dekun bɛ fan min fɛ silamɛya kan ka wuli k'a cɛsiri o dekun bɛ wuli cogo min na que ça soit sɔrɔdasiw de don réfugiés de don an yɛrɛ balima dama de don yan o ye silamɛw ka baara ye fɛn ti silamɛ karamɔgɔ yɛrɛw bolo fɛn ti silamɛ karamɔgɔw bolo mais kana jɔn n'an ye fitininw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a kɛ ka gɛlɛya dɔ wuli ni ala ka diɲɛ o de kama an ye nin ŋaniya siri 5 millions o donna balo la ani tuluw la comme an balimakɛ y'a fɔ cogo min na o bɛ yen o bɛna di sɔrɔdasiw ma 5 millions wɛrɛ o chèque bi yan o fana bɛna di sɔrɔdasiw ma Bamako yan o k'a se Mopti sɔrɔdasiw ma fɛn tilacogo ye nin o kɔfɛ fana réunion kɛra hakilitigi dɔw y'a ye silamɛw u k'an ka dɛmɛ mais mɔgɔ bɛ baara kɛ i seko de la o conseil anw ye o conseil ye mais joli de bɛ o conseil kunna an k'a lajɛ ni an sera ka seko ni min ta an k'o o don bana min bɛ senna bi o minɛnw tɛgɛko minɛnw misirida la bolo bɛ se ka saniya ni min ye ko an masikew fana minnu bɛ don nun na comme min filɛ an yɛrɛ nun na nin ye bon pour que o ka di silamɛw ma u ka alabato yɔrɔw la u tɛgɛ ka ko saniya ka dafa ayiwa fɛnw ka don nun na ko tɔ bɛ ala de bolo parce que ala de ye waaki ye ale de bɛ se k'an tanga fɛn bɛɛ ma min mana ja fana a b'o de kɛ mais jɔn ka kan ka a ka labɛn kɛ parce que ala ye hakili dɔ d'a ma k'an bɔ baganw na kumana ni docteurw ye sira min yira an na n'o ti ala sɔsɔ sira ye a ka kan silamɛ bɛɛ ka taa o sira de fɛ o de ɲininen don o nin dekun caman tɛmɛna an tɛna segin o kan ninnu bɛɛ ye karamɔgɔw ni docteurw de kumana an farala ɲɔgɔn kan wulada in na nin de kama sɔrɔdasiw ta n'o dira an yɛrɛ dama ta n'o ye limama ta ye o kumana o bɛna di o fana 5 millions de sɔrɔla an bolo ka o don minɛnw na min ye silamɛw tɛgɛ kolan ye mais an b'a fɔ o ma de ko fɔlɔ o ye fɔlɔ ye sini o bɛ ala bolo kumana mais 5 millions sɔrɔla o conseil bolo ka di silamɛw ma tɛgɛ ko minɛ ni ayiwa min bɛ don nun na n'o ye tangananw ye ala k'an tanga ayiwa o de bɛna kɛ sisan. Professeur Agori Aga Iknan a ye coronavirus bana jate fɔ malidenw ye ka sanga ni sibiri avril kalo tile 18 ye Tata Ture Seydou Ɲare. Ka bɔ marisi kalo tile 25 la kana bila an bɛ donni min na i ko bi avril kalo tile 18 san 2020 coronavirus banakisɛ bɛ ka yanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ wa dɔ farala a mɔgɔ minɛta kan ni mɔgɔ 26 ye ka sanga ni bidonya ye n'i y'o fara kɔrɔlen kan i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ 216 a jalatigɛra k'a fɔ coronavirus banakisɛ bɛ olu de la Mali jamana kɔnɔ nka mɔgɔ 7 olu kɛnɛyara kokura ka bɔ u ka coronavirus banakisɛ la. I n'a fɔ an bɛ don min na bi n'i ye jateminɛ kɛ an ye an ka mɔgɔ fɔlɔ min gɛrɛsɛgɛ kɛra banakisɛ ye a fɔ min ma ko coronavirus a mɔgɔ fɔlɔ an y'a sɔrɔ kalo tɛmɛlen marisi kalo a tile 25 ka ta o don na fo ka se bi ma mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 18 olu de ayiwa gɛrɛsɛgɛ kɛra banakisɛ ye ni k'i bɛ jateminɛ k'o la Bamakɔ ka daminɛ depuis a daminɛ fo sisan mɔgɔ 156 o de sɔrɔla Bamakɔ kɔnɔ Kayi région kɔnɔ mɔgɔ 13 Kulukoro région kɔnɔ mɔgɔ 17 Mopti mɔgɔ 8 de sɔrɔla yen nɔ an ye 1 sɔrɔ Sikaso mara la 1 fana yela ayiwa Gawo mara la ayiwa Bamakɔ Kulukoro Sikaso Mopti ani Gawo o région kɔnɔna de la ayiwa banakisɛ yera mɔgɔ la olu la
An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ka sanga ni bi donya ye mɔgɔ hakɛ min bɛ yen nɔ olu ni coronavirus banakisɛ tigilamɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 1533 la wa sɛgɛsɛgɛli talen don ka ɲɛsin olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa ka se ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ coronavirus banakisɛ b'u la wali kelen u gɛrɛla ɲɔgɔn na nka coronavirus banakisɛ ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ u farikolo la. A fɔ ma ko suivi de contact, c'est-à-dire ni banakisɛ yera mɔgɔ mun na a nɔfɛ mɔgɔ ani fɛn o fɛn sigila ka baro kɛ k'a sɔrɔ a banako in tun ma dɔn donc an b'a f'olu bɛɛ de ma ko suivi de contact donc an fana bi to ko mɔgɔ an b'u nɔ minɛ k'u lajɛ est-ce que tile 14 kɔnɔ a bana u bi ka signe yira i n'a fɔ bana signe donc o de y'a a kɔrɔ ye mais n'i bi jateminɛ kɛ mɔgɔ 1500 ani 37 olu de ayiwa an bɛ se ka fɔ ko olu nɔ minɛlen don ka se bi ma ni k'i b'o tila Kayi mara kɔnɔ mɔgɔ 56 bɛ yen Kulukoro mara kɔnɔ mɔgɔ 95 Sikaso mɔgɔ 69 Tɔnbukutu mɔgɔ 87 Moti mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 7 Bamakɔ kɔnɔna na mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 9. Ka sangani nin kunnafoni di kɛnɛ ye Professeur Agori Akiknan a da sera sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔw ma min ka baara ɲɛsinen don coronavirus banakisɛ sɛgɛsɛgɛli n'a jalatigɛli la. Laboratoire min filɛ nin ye n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ ye niya b'u la wa a minɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen b'u bolo yasa coronavirus banakisɛ bɛ se ka jalatigɛ nɔgɔya la. Ka fara o kan a ye mɔgɔw kunnafoni coronavirus banakisɛ bɛ mɔgɔ minnu na u bɛ lasago yɔrɔ min na olu cɛla hôpital du Mali Gabriel Touré Ponge ka fara o n'a ɲɔgɔnna caman kan. Maintenant ni ko i b'a lajɛ k'a daminɛ depuis a daminɛ minnu gɛrɛsɛgɛ kɛra banakisɛ in ye u bi ka furakɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔ a fɔlɔ o ye Ponge dɔgɔtɔrɔso ye a filanan a fɔ ma ko hôpital dermatologique o fana bi ka mɔgɔ furakɛ yen hôpital du Mali dɔw bi ka furakɛ yen nɔ Kayi mara kɔnɔ hôpital Fuseni Daw mɔgɔ fana bi ka furakɛ yen nɔ donc k'a daminɛ a don fo bi mɔgɔ 150 ani mɔgɔ 8 olu de bɛ furakɛli la an bɛ se ka fɔ a daminɛ ka se bi ma mɔgɔ 34 sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko olu kɛnɛyala n'u seginna ka taa so mais ayiwa an fana bɛ se ka mun fɔ a daminɛ ni bi mɔgɔ 13 olu ni tora ayiwa bana in na. Yani ka nin kunnafoni di kɛnɛ in datugu welewele kan kɛra ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u k'u hakili to bɛnsɛnya waleyala min laɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ɛlɛ nin banakisɛ in bɛ se ka silatunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ. Mali Silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali Silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka bangeniw nisɔndiyaw n'u ɲɛɲaniw mɛ kalo tile 12 don a baaraw n'u donna fɛnɛ ka ban katikaw fɛ Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar min bɛ ni jolidiba ye min kɛra ka ɲɛsin kati labɛntaninso ma ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 18 ye Fatumata Yaya Kane Samba Traoré ngun bɛ Sherif la TV Jabaran tɔgɔ la. Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru b'a fɔ tare wagati kungurunin kɔnɔ an fa n'a karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ni Ala ka jɛn ye sankura bɛna fara si kan ni o ye 12 mai san 2020 ye mɛ kalo tile 12 san 1955 kana bila mɛ kalo tile 12 san 2020 o kadara kɔnɔ laada lakilenna ko kurakun Alsilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn bolofara mini o bɛ Kativille kɔnɔ ni o ye sous-section des Ansars de Kativille ye olu ka 12 mai ɲaɲani baaraw sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnneyana ni a ma kɛ jamakoba ye ka da Mali jamana yɛrɛ lahala kan kɛnɛyako nasiraw fɛ ni laadala kɛnɛ in sigira sen kan sariyaw labatoli kɔnɔna na Mali jamana ɲɛmaw ye ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan
coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadaraw kɔnɔna na alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn bolo fara Kativille kɔnɔ u ye jolidi belebele bolo da ka sanga ni an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara a ka bangeni ɲɛbila baaraw ye. An bɛ Ala fo ka Ala barika da Ala min ye ɲinan san ɲina an karamɔgɔ la Ala ka san caman yira a la a kɛnɛman na ka ɲini Ala fɛ a ka laɲini min ye diɲɛ kɔnɔ Ala k'o sabati a ye a bɛ siran fɛn o fɛn Ala ka don a n'o cɛ an yɛrɛ minnu b'a kɔ baara la Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na k'a nisɔndiya o de y'an ka laɲini an ye wele bila tɔnden bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw bɔra ka na joli di an bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo o la. Cɛba nunu ni musoba nunu de ye maaw ye minnu jɔra jɔyɔrɔ la ni ka u yɛrɛ de fi sabililayi Mustafa ka diinɛ dɛmɛni sira kan ni o ye an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara a ka hakilinaw kɔkɔrɔma donni ye alisilamɛya taasira jɛlen dɛmɛni siraw kan o tɔn kelen min kɛn bɛ ka diɲɛ fantan ani 4 minɛ bi alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ka dɛmɛ bolo ta ka i buna adamaden ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ diinɛ ma bɔ diinɛ na ni nin ye o kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw dɔ ye baara nunu lawulikun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fɔ ka an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara ni a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kanu yira. Bon alhamdulillah comme ɲinan ta kan ka bɛn sunkalo de ma o la an nana ɲini docteurw fɛ n'u bɛ se k'an reçoit ka bɛn sunkalo ma u y'a ɲini an fɛ k'an ka bila nin waati in na sabu u mago b'a la sisan bon o la an kɔni ye wele da tɔnden bɛɛ ani kanubaga ka se ka na an ka nisɔndiya yira ka na jeliw di ayiwa mɔgɔ minnu bɛ yen n'u mago b'a la ka se k'olu nafa ka ɲini Ala fɛ Ala ko baraji n'o hinɛ se karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya ma bon an b'a dɔn docteur bɛ nisɔndiya ayiwa a bɛ di minnu fana ma olu bɛ nisɔndiya wa an yɛrɛw fana b'a di an nisɔndiyalen o ye nisɔndiya de faralen nisɔndiya kan wa an b'a dɔn nin baara in fana ka di karamɔgɔ ye o ka di Ala ye o ka di Alakira ye. An tɛ karamɔgɔ ni sara sɔrɔ a sara bɛ Ala de bolo an bɛ sira o sira kan ale de an bila sira kan bon n'an ye jeli di a bɛ kan an badenw n'an sinji de la an ka sirifukɛ de y'a daminɛ a sara t'an bolo a sara bɛ Ala de bolo o de y'an bila la sirifukɛ y'an bila sira min kan sira jɛlen de don n'i ye mɔgɔ min ni kisi Ala bolo min bɛ d'i ma i yɛrɛ kan k'o de dɔn an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ in ye sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma. Nana a hakilina ɲuman bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya na alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru yɛrɛw la nka k'a laɲini k'a kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na o kɛra ni Kati lɔpitaniso cakɛlaw yɛrɛ ka laɲini ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru kana o joli di walasa sunkalo barikama baara ka se ka nɔgɔya olu yɛrɛw dɔgɔtɔrɔw bolo Kati hôpital cakɛlaw ka kumaw y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu kelen min ka teli ka nin baara in boloda teliya la ko o ye alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ye barisabu ka d'a kan sira kɔrɔ dɔ u bɛ min taama. Degun caman bɛ joli ko la quoi surtout sunkalo min yɛrɛ bɛna se sisan joli sɔrɔli ka gɛlɛn a ma nɔgɔ caman tɛ se ka di parce que ni sunnen don a dili ka gɛlɛn quoi donc n'an ye nin sɔrɔ nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka wɔniba bɔ an sen na se ka kɛ sababu ye ka banabagatɔ caman ni lakanda an b'aw fo an bɛ Amsaridine bɛɛ fo Amsaridine international Ala k'aw mɛn an kɔrɔ Ala k'aw mɛn an jigiya la a diyara n ye. A bɛ jɔyɔrɔba san an ka kɛnɛyako la parce que an ka dɔgɔtɔrɔso in ye 3e référence de a bɛ komi Mali kɔnɔ yan ni dɔgɔtɔrɔso misɛnninw dɛsɛra u bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa olu bɛ CSCOM b'a bila ka taa CSRF la n'olu dɛsɛra olu b'a bila ka na yan de ni yan ninnu dɛsɛra a ka ca la fo n'i taara kɔfɛ peut-être donc yan joli bɛ demander yan kosɛbɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn bolofara min ni o bɛ Kativille kɔnɔ bolofara misɛnnin minnu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ni o ye komitew ye o bɛ taa 11 bɔ ɲɔgɔn la an b'a fɔ ko tare an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka bangeni nisɔndiyaw la ale min ye sankɔrɔtali kɛ Mustafa ka diinɛ taasira jɛlen la ko Ala ka san caman yira an n'a la. Amina yarabi diɲɛ seleke naani setigi jamana mɔgɔw ye a jira k'a fɔ juru min bɛ u ni fandan jamana 77 ani 7 min jɛ ni a juru tɔnɔw kan ka sara u k'a ma ko intérêt ka sanga ni coronavirus bana ye u bɛ tɔnɔ ninnu sarali bɔ a jɔyɔrɔ fɔ san kelen ɲɔgɔn na jɛkulu dɔ bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ ko coalition des alternatives africaines d'aide et développement CAD Mali o ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 18 ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye a cogoyaw kun kan Marietou Diallo Dramane Male olu kun bɛ Chérif Latibi Jabara tɔgɔ la.
ka bɛn papu ka welewelemada ye a ye min kɛ paki discours senfɛ n'o de ye ka jamanaw ka juru wuli ka bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw o hukumu de kɔnɔna la cakɛda min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CAD Mali n'ale ka baara ɲɛsinnen no jurukow ani ɲɛtaganya baaraw ma a ye kunnafonidi kɛnɛ sigi sen kan o min senfɛ a ye kunnafonidilaw ladɔnniya ka fɔ a fɔra ko juru ka wuli ka bɔ yen nɔ nga a bɛna kɛ cogo jumɛn na CAD Mali y'a yira k'a fɔ a kɛcogo in ma olu ja u ye laɲini dɔw kɛ Mali gouvernement fɛ ani minnu ka juru bɛ an na. A bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ banajuguba mun wulilen bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an ko a ma ko coronavirus n'a bɛ ka tiɲɛli kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ an b'a dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ a bɛna se baara yɔrɔ caman ma diɲɛ tɔnba mun bɛ yen n'o ye G20 ye donc olu ye ɲɔgɔn ye kɛ bon o ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na u nana ye k'a fɔ juru ninnu kɔni olu tɛna juru in na bi dɛ mais u bɛna juru in sarali u bɛna bila kɔfɛ an kɛlen k'o mɛn an ko tiɲɛ na o ye fɛn ye mun ma dafa parce que ni mɔgɔ ka juru b'i la k'a fɔ i y'a sarali bila kɔfɛ kɔrɔkɔ juru dun don donc halisa ayiwa an ma taa ɲɛfɛ o de y'a kɛ an ye kunnafonidilaw wele bi sɔgɔmada in na ka yir'u la k'a fɔ an hakilina ye mun ye o moratoire ko in kan ayiwa an hakilina de ye k'a fɔ u ye baara mun kɛ a baara ma se a dan na mun ɲininiw fɛ o de ye k'a fɔ juru ninnu k'u labin pewu ka bɔ yen nɔ walasa an ka farafin jamanaw bɛ se ka taa n'u ka ɲɛtaa baaraw ye mais n'a fɔra ko o juru ma labin ko fɔ o sarali bilara ka taa kɔfɛ bon an y'a ye k'a fɔ halisa laɲiniw ma sabati wa halisa an bɛ ɲinini de kɛ u ka taa halisa ɲɛfɛ walasa juru ninnu u ka se ka bin pewu ka bɔ an ka farafin jamana na walasa u bɛ se k'u ka ɲɛtaga sabati miliyari 300 ani miliyari 60 ani miliyari 5 dollar la o de juru bɛ farafin jamana na bi Mali ta jati kɔni bɛ se fɛn fɛn ye miliyari 3 dollar la han ani kɔ c'est à dire que juru mun yɛrɛ bɛ Mali la a ka ca ni Mali ka san budget yɛrɛ ye CAD Mali y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u ka kunnafoni ɲuman di ni ka juruko in ɲɛfɔ maliyɛnw ye ani a taabolo. A kuma tɛ fɔ ka caya nka an ka jamana kɔnɔ coronavirus bana kɛlɛli nasiraw ka falatɔw minnu bɛ den lasago yɔrɔw la n'o ye orphelinaw ye ani pouponnières labɛn jumɛn kɛ mɛ ka ɲɛsin olu kisili ma coronavirus bana sɔrɔli la jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni u sigi bɛ sen kan jamana ɲɛmaayaso fɛ olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye ani kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu Alhamidu Badini ani Abdulayi Sogo dɔgɔw ye wuli ka jɔ kɛ k'a ko ɲamada an ka jɛ ka a ɲamada fana. Denmisɛnninw bɛ dama ka kan u ka hakɛw waleyali la n'o de bakuruba fɔla ɲɛnɛmaya kalan kɛnɛya ani k'u lakana ka bɔ bɛnganiya wale sugu bɛɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariya laɲinina diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ wa jamanaw bɛ k'u seko k'a la ɲinigali bɛ kɛ halisa n'o de ye k'a fɔ wulikajɔ jumɛn sabatilen bɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu bɛ bɔlɔnkɔnɔnaw na cogo min na o fana bɛ se ka latanga coronavirus bana ma. Denmisɛnnin ninnu kan ka tɔmɔ dugu kɔnɔ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ a bilalen b'a yɛrɛ ma ni somɔgɔ t'a la n'u bɛ baara kɛ karamɔgɔ ninnu ye dugu kɔnɔnaw la u bɛ geribuyaw ni fɛnw kɛ il faut que o denmisɛnnin ninnu u ka latɔmɔ dugu kɔnɔ ka t'u bila yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ komi ekɔli datugulen don sisan u bɛ se ka lamara ekɔliw la structure dɔw bɛ baarakɛda dɔw bɛ déjà denmisɛnnin minnu labilalen don u yɛrɛ ma o mara yɔrɔw b'u bolo olu caman bɛ Bamakɔ yan olu bɛ se ka dɛmɛ u ka baara la. Mais ni baara in tɛ se ka ɲɛ fo gouvernement Mali faamaw yɛrɛ k'u sen don a la o bɛ kɛ cogo min ye musakakow b'a la parce que n'i ko ka denmisɛnninw ta k'u lamara yɔrɔ la fo k'u balo dɛ fo mɔgɔ ka sɔrɔ mun b'u balo ani ka jantu la a bɛ se ka kɛ polisiw bɛ se ka bila a ekɔliso ninnu da la. Denmara yɔrɔw la fana gɛlɛya caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ musakako gɛlɛya n'o de bɛ kɛ sababu ye waliya minnu matarafali ɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ k'o timɛ ko gɛlɛya. An ka musaka bɛ taa fo sewari miliyɔn 3 ani tilala kalo n'a fɔra k'an bɛ don na ko dɛmɛbaga t'an bolo mais m'a dɔn Ala ka jɔn ɲumanw bɛ yen minnu b'a di Ala ma minnu b'a kɛ Ala ye ani minnu b'a fɔ Ala ye an tɛ ɲinɛ faso Maliba yɛrɛ fana kɔ ka sababu kɛ nin waati ka gɛlɛn ma kosɛbɛ aw yɛrɛ bɔra k'a ye bana ko in bɛ sen na mais ka sababu kɛ don ka gɛlɛn ma cogoya min na an jɔra denmisɛnninw ka baloko de an jɔra bɛ si so min kɔnɔ so wari ka se ka sara kuran min mana o kunna kuran mana ne ka to ji minnu mago ɲa la ji ka se ka to boli mais o bɛ se ka kɛ mun ye hali tɛko minɛnw ye mun bɛ se ka an ta ka bana in ma ka taa se fo baloko ni fɛnko ma nin bɛɛ garanti b'an da la ne bolo an ye dɛmɛ k'an ka wara kunci a sɔrɔ kunlafan bɛ yɛrɛ bolo an b'a an ka foli kɛrɛn an bɛ dɛmɛ a ɲinini an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin gouvernement ma
nin waati na ma dɔn bolo jalen b'u gɔnɔ la koyi mun bɛ ka kɛ an ɲɛ b'a la fɛnɛ an ɲɛ b'a la a bɛ ka mun bɛ ka bɔ telanba ye mais denmisɛnninw fɛnɛ b'an bolo yan u hakili t'u la walidenw de don an fɛnɛ minnu yɛrɛ fɛnɛ an se sera ka kunun na kunun k'u kisi bɔlɔn na masiba n'a kasaraw ma olu bɛ denw n'an bolo an bɛ don na komi bi an b'an ka woyi fɔ ka sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ min bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna dɛmɛ. Kɛnyɛrɛye jɛkulu kɔni kɛlen don ka wulikajɔbaw boloda i n'a fɔ SAMU Social Mali ni ka taabolo kuraw sigi sen kan cogo min na ni denmisɛnnin kofɔlenw dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ma cogo min na walasa k'u tanga coronavirus bana ma. An ye wulikajɔ bila sen kan min bɛ se ka to denmisɛnnin ninnu an bɛ se ka kunnafoniya jɔnjɔn di u ma bana in kan. Bana in yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn na mɔgɔ bɛ se k'i tanga ma cogoya di ani ni ala y'a kɛ i gɛrɛsɛgɛ ye ayiwa i kan ka sira jumɛn de taama ayiwa pour que i bɛ se ka a furakɛli yɔrɔ sɔrɔ donc an ka baara fanba sinsinnen don o ma ani u ye ayiwa waleya minnu fɔ mun bɛ se ka mɔgɔw tanga ma n'o ye tɛgɛ koli ye sanga ni waati safunɛ na ayiwa ani masigi ninnu olu donni ye ayiwa an ka baara ɲɛsinnen don olu fana ma. Parce que an ye site dɔw ka déjà an ye kiti dɔw bila yen nɔ ayiwa ani denmisɛnnin caman fana an ye u bila ka taa centre la parce que an ka jateminɛ na min bɛ se ka denmisɛnnin ninnu tanga bana in ma yɛrɛ o de ye k'u bɔ ayiwa bɔlɔnkɔnɔna in na k'u lasago yɔrɔ la fɔlɔ yanni bana in bɛ tɛmɛ donc an bɛ o baaraw la ka ayiwa olu boloda mais o baaraw tɛ taa musaka kɔ. Donc an b'a la ka dɛmɛbaga dɔw sira tagama o baaraw musakako la ayiwa coopération de Monaco b'o la ayiwa UNICEF b'o la ani MINUSMA an bɛ don min na i ko bi an n'u bɛ ni ka caman bɛ ni ka bɛnfala don nataw la ni ala sɔnna ma an bɛna denmisɛnnin caman bila ka taa centre d'hébergement la dɔw yɛrɛ bɛ an bɛna bila ka taa maison de transit la n'u bilala o yɔrɔ la fana fɛn fɛn y'u ka prise en charge dumuniko ni ayiwa saniyako ni kɛnɛyako olu bɛɛ bɛna ta en charge. O wulikajɔ kelen sabatilen don adamadenya hakɛ lafasa jɛkuluw fɛ n'olu y'a ɲini jamana faamaw fɛ halisa u ka caman fara cɛsiri la ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ni ka jamanaden bɛɛ kelen-kelenna wele o fana k'u kɔfilɛ o la. Diɲɛ yɛrɛ bɛ bi ka kɛlɛ mun kɛ o ye ka coronavirus kɛlɛ ayiwa nin wagati in na fana a ka kan an ka lajɛli kɛ maa minnu ni olu mago bɛ dɛmɛ na denmisɛnnin na mɔgɔw ani précisément mɔgɔ minnu denmisɛnnin minnu bi carré kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko gerebu dɔw yɛrɛ fɛnɛ tɛ gerebu ye nka u bi carré kɔnɔ nka siyɔrɔ kelen t'u la donc a ka kan an ka olu lajɛ an ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma an k'an janto u la kamasɔrɔ olu de ye siniɲɛsigi ye wa fana olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma. Denmisɛnninw minnu bɛ tile ani su kɛ bɔlɔnkɔnɔnaw na baw siyɔrɔ tɛ u la ani minnu bɛ denmara yɔrɔw la wulikajɔ fana sabatilen don jamana cakɛyɔrɔw fɛ minnu bɛ ɲɛsin o baaraw ma cogo min na dɛmɛ ani kɔlɔsiliw bɛ se ka taga ɲɛsin u ma an bɛɛ kelen-kelenna welelen bɛ fasoden ɲumanya ani hadamadenya hinɛ kama an k'an jɛniyɔrɔfin dɛmɛ la ka ɲɛsin ni denmisɛn ninnu ma cogo min na o fana bɛ se ka kisi coronavirus bana ma. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la Laginɛ Konakirikaw fɛ yen kalata labɛnni jɛkulu ɲɛma min ye wasadensigi kalata ni foroba kalata labɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔsada in na Maître Amadou Salifu Kebe coronavirus bana kɛra a sata ye ka bɛn ni juma avril kalo tile 17 ye a tun bɛ labidaninzo la labidaninzo min ɲɛsin bɛ coronavirus banabaatɔw dɔli ma bana in kun juguyara nka a ma se ka bɔ bana in na Laginɛ Konakiri jamana a bɛ maa min na ma 438 don. Macky Sall Sénégal jamana ɲɛma ani Faransikaw ka kunnafoni jɛrenso filaw jɛra ka barolasigi dɔ kɛ min senfɛ a y'a yira k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli Sénégal jamana ye nɔbɔ ka sababu kɛ a kɛnɛya tigilamaw y'u sinsin Faransikaw ka kɛnɛya tigilamaba professeur Didier Raoult ka ladilikanw ni bilasiralikanw de kan ni o ye nibakini kɛli ye ka coronavirus bana tigilama furakɛ ko de y'a to k'a ye nɔbɔ min ye juruw fɛnɛ yafali ye diɲɛ seleke naani setigi jamana mɔgɔw fɛ Macky Sall y'a yira k'a fɔ foro daminɛ ye wa bɔ ye nɔn dɛ a ka d'u ye de juru in bɛ ka bin de k'a fɔ ko tɔnɔ sarali ka bila kuma wɛrɛ la ko kandɛrɛ ka da u tulo kan k'a fɔ Faransikaw ka kurunba min bɛ yen ni pankuru bi jigi a ka wuli a ka u ka ma ko porte avion Charles de Gaulle la coronavirus bana ta min yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ a bɛɛ surasi 1081 de la
Florence Parly ka fola ni o ye surasiya ministri ye bebe na ma caman be olu degunnen do bana in sena ka don cogo min o de ma se ka ɲɛdɔn ka sabu kɛ kurunba in a ye bɛlɛnna danganda o danganda la a ma jigin ka taa k'a ni maa dɔrɔkura ɲɔgɔn na ka segin ka na ni bana ye kuru kɔnɔ Allemagne Brest a kɛlen k'i bɛlɛn ye o kɛra o cogo la bana in donna don cogo min na o de bɛ ka ɲɛɲini o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka sanga ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲumandɔn lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn kuma wɛrɛ ni Ala ka jɛ